على الله توكلت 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 على الله جنين جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما الله توكلت على الله دلي فيونا فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكم ينجي سمع دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله ما فو an lamɛnba cɛman n'a musoman denmisɛn ni maabakɔrɔ maa minnu fana ɲɛ bɛ an na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan minnu b'u sɔgɔ an na ka se ka kunnafoni sɔrɔ ko bi ye juma ye juma utukalo tile 9 san 2024 an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko sɔgɔmada in na an ka kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ min na o ye IES jamanaw ye olu nana n'u ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin an ka jamana ma nin waati in na minisiri 2 ka bɔ Niger ale ni Burkinakaw fɛ yen olu tun bɛ jamanakuntigi fɛ yen kunungo fitirimagɛn waati Ablaye Diop lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ale olu bisimila baara minnu bɛ senna ka olu ɲɛfɔ u ye Turki olu ka sɔrɔsi jɛkulu dɔw bɛ an fɛ yan taama min bɛ tali kɛ u kan ka se ka dɛmɛ min ta ka don an ma u ka baaraw kuncɛli la u ni Sajo Kamara ye ɲɔgɔn ye Wolomasiri Tabaw ka minisiri dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ sigilen no sa yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min Mali douane ale ni Senegalikaw taw olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa baaraba minnu bɛ se ka kɛ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min sanji ale kɔni kɔlɔlɔ bonyanen no bi an ka jamana fan caman fɛ an na an da don o la farikolo ɲɛnajɛ kibaru Jeux olympiques sajɛgɛ dalatinɛni kelen n'o ye Ismaël Kulibali ye e ko a ta ye kɔnɔ ko yɛrɛ ma daminɛ ɲɛ bɛ musow la senfili ni bolofila ye sɔgɔmada in na dɛ o kɔni o daminɛna ale kan ka ta kɛ bi minnu ka kilo ye kilo 80 ye farikolo ɲɛnajɛ n'o ye senandulati ye o baara min tun bɛ ka kɛ kankankaw fɛ yen n'u b'a fɔ ma sa ko West Africa Championship joli b'a ale wulila k'i jɔ ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye yen ale tun bɛ yen Stade Malien tun bɛ yen ale ni Guinéen fana ka équipe 2 wɛrɛ olu de kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa taa ni segi la Joliba Athletic Club ka bɔ Bamakɔ ale kɔni de kɔni kɛra ɲɛmaa ye o ko kɔnɔna na an ka musow n'o ye basketikɛlaw ye olu fana bɛ labɛn na u kan ka bariyandulati 2 kɛ yan yanni u ka taa sɔgɔmada in na nin ye an ka kuma la kumabaw ye an bɛna na minnu walawala aw ye ani kibaruya wɛrɛw limanajɔnw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn Amara nun Keta ale taalen no Faleya min ye Keba Jalo ye o biya ka taa fara Falaye Keta kan baara maa sabata do sɔgɔmada in na yaasa a bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ cogo min Keba ko fadenya tɛ tana ye dɛ nka juguya ko de man ɲi maninkaw ko bɛrɛkɛ tɛ fasa ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ waso i bɛ se k'o kɛ o bɛnnen no nka maninkaw ko k'i kana kawa dɛ kawa man ni Ala ye anw ka jamana kɔnɔ yan an da yɛlɛ an da tugu
ko an ka dungo juguya ni yurugu k'an ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko an ka hakili to fantanw na hakɛw ko ka olu do bɛrɛla ko yaasa jamanadenw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la cogo min ko min ye sɔrɔ min bɛ kɛ jamana kɔnɔ ko ka boso o ka bɛn bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ o la ko maa kana i jufa kɔnɔna fa a la k'a k'i kelen ta ye k'a sɔrɔ maaw tɔw bɛ yen olu ma fɛn sɔrɔ a la jamana in n ti fɛn dɔ Musa Tarawele fanga la sabula o waati o y'a sɔrɔ anw bɛ 6e 7e ninnu de la n di jamana ko ɲɛdɔn ten kosɛbɛ mɛ n bɛ min mɛn an ka cɛkɔrɔba da n'o ye Seydou Badian ye Ala ka hinɛ a la a ko Moribo tile a tɛ jigin la i ka sonyɛni kɛ Musa tile ko maaw bɛ maloya ka sonyɛni kɛ ko nka ko démocratie nana ni milliardaires ye an ka jamana kɔnɔ nin kuma in kan ka maa bila i ka miiri i ka jateminɛ kɛ ne bɛ tilen ka nin fɔ yan ko démocratie fanga a bɛ nin yɔrɔ di faamaw de ma ka se bɛ ta ka di u ma ka nafolo ni fanga k'o ta ka o di u ma n'i dun ko k'i bɛ jamana sigi jamana bɛ sigi ntuloma minnu kan a fɔlɔ o ye dɔnnibaaw ye filanan o ye nafolotigi ye sabanan o ye fanga ye ninnu saba de bɛ ɲɔgɔn lingila an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ b'a sama ka t'i ka fan fɛ nka fangatigi ale gasi sigilen sabula bɛɛ lajɛlen ka danaya o bɛ da ale kan nafolotigi ko k'a ka hakɛ dɔnnibaa bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko dɔnni de b'ale bolo k'a bɛɛ t'a kelen bolo o de la n'i ye fɛn fɔ n'u b'a fɛ k'a yirila k'a fɔ ko e na kuma ma mɛn u b'a fɔ ko y'a sɔrɔ i fa mana dugu in na yan o ye dɔnni n'a kɛcogo ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na anw don démocratie la ka na se bi ma n y'a ye maaw bɛ wuli nin waati laban in na ka ɲangini kɛ keba ne ko e bɛ baara kɛ mun de kama i bɛ seli mun de kama i bɛ Ala bato mun de kama diɲɛ ani lahara ɲinini minnu bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ko fonctionnaire don n'u tilara baara la mun de bɛ d'u ma k'u ka pension keba anw ka jamana ko bɛɛ lajɛlen bɛnna nafolo ko ma ne m'a fɛ ɲɛna ya kuma jan n ko n'i ye wasabulon n'o ye députéw ye n'i y'olu sara kɛ sisan 1000 ye kalo la i bɛna a ye n'o y'a sɔrɔ ni baara bɛ kɛ ni baara tɛ kɛ n'i ye jamana minisiriw n'i y'olu fana dɔ bɔ olu fana sɔrɔ la i bɛna n'a ye dɔ bɛ kɛ ni dɔ tɛ kɛ nka nin waati laban in na ɲɔgɔn sama min bɛ sen na wariko kuma min bɛ sen na n jɛra a kɔ n y'a bila min bɛ sen na an k'a ɲɛfɔ maaw k'a faamuya a tɛ dunko juguya kɛlɛ a tɛ yuruguyurugu kɛlɛ a tɛ foyi bɔ a la sariya minnu talen don an ka jamana kɔnɔ n'olu y'a bɛn k'a di u ma ni jamanadenw ma wuli k'u jɔ a tɛ se ka foyi falen keba n ye maa caman ye u ye Musa Mara tanu u y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ne jiginna maa dɔw la mɛ ma jigin dɔw la parce que dɔw ta ye n b'a dɔn nka n bɛ n tugu ye keba ne ko maa jumɛn bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna ko Zumana Sako premier ministre kɔrɔ ko o ni hakɛ man kan ka jamana kɔnɔ Usman Usifi premier ministre kɔrɔ Ablaye Idrissa premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe premier ministre kɔrɔ Mohamed Agamani premier ministre kɔrɔ ni Musa Mara ni Sheikh Modibo tɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen faso ka baarakɛla n'o ye fonctionnaire de l'État ye olu bɛ jɛ u ka pension kɔ ko mun kɛra ni mɔgɔw bɛ fɛnw ɲɛfɔ u k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn dusu tɛ baara kɛ o Mara ni CNT mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn na ani premier ministre kɔrɔw tɛ ɲɔgɔn na dɛ i b'a mɛn mɔgɔw da ko jɔn min na ja a ka sara kɔ ɲɛ bɛ denmisɛnninw na u bɛ k'a sɛbɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu yɛrɛ denmisɛnnin minnu caman bɛ k'a fɔ bi u bɛ ta ka bin na mun kama ka dɔ sɔrɔ tɛ wa o jumɛn bɛ yen bi ko hali ni y'u bila k'an ka jama fara ɲɔgɔn kan u t'a fɔ ko ka wari d'u ma an ka sabali kɛlɛw kɛcogo an'u taabolo olu tɛ kelen ye jamana in ma sigi bi dunko juguya ni yuruguyurugu tɛ kɛlɛ fiyewu na anw jamanadenw yɛrɛ ma an yɛrɛ dɔn a kɔnɔna na k'a fɔ k'an b'a kɛlɛ kɛ sisan a fɔra ko ka digitalisation kɛ polisikɛ ko wari ye nin ye
ko nka n'i ye nin di ne ma i bɛ se ka tɛmɛ jɔnni bɛ ka jɔnni yurugu ta ka ɲɛsin jɔnni ma fo bɛɛ lajɛlen ka lajɛ fɛn caman bɛ yen bi an b'a fɛ olu ka ban mɛ o jɔnni n ko ye anw yɛrɛ de ye n'i ko sisan keba sini sɔgɔma taa ministère de la taa kiiritigɛyɔrɔ dɔ la i ka t'i ka casier judiciaire ta depuis dugu bɛ jɛ i b'o baarakɛyɔrɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲininka n'o ko e tɛ mɔgɔ dɔn nin yɔrɔ in na f'an k'o de to yen i bɛ taa i ni jamanaden tɔ bɛɛ ye kelen n'i bɛ taa wari ta banki la i bɛ fɛn o fɛn kɛ keba ne bɛ misali kelen d'i ma depuis anw fitinin fo bi aran de bɛ jɔ ka Dosolo Tarawele ka buru san Kɛnsanbugu n'a y'i ja taga lajɛ aran maa man fisa maa ye yen n'i ma aran jɔ i t'a sɔrɔ n ka bo n ka janw n ye minisiriw n'i nana i bɛ aran de jɔ parce que a buru ɲɔgɔn tɛ Mali bɛɛ n'a y'i ja taa kɔrɔbɔ wulada n'o bɛ sɔgɔmada in na ou sini sɔgɔma i bɛna fɔ n ɲɛna ko n ye min f'i ye n'an ma se o waleyaw la ka lamɔ kɛ an ka duw kɔnɔ k'an ka du kɔnɔna denmisɛnninw k'olu labɛn k'an ka sigidaw labɛn k'a dɔn k'a fɔ ko degun mun b'an kan an yɛrɛ nɔba bɛ a la an bɛ dugawu kɛ kuma o kuma ko ala ka ɲɛmaaw d'an ma ala ka ɲɛmaaw d'an ma ɲɛmaaw bɛ na u b'a fɔ ko olu b'a fɛ ka baara kɛ tan nin taabolo de ka di olu ye mɔgɔw bɛ wuli k'u jɔ ko ayi keba i b'a dɔn ko min bɛ ka transition sutura walahi u tɛ k'u da don kiiriko la n'u kun y'u da don la sisan b'a sɔrɔ u yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kan a mɛnna caman bɛ yen o bɛ kuma o ni ninnu ma surun ɲɔgɔn na dɛ n'i y'a ye maliyɛn fanba kɛlen don k'i muɲu k'i sigi depuis ala ne kɔni ne ka bɔ ko kalama maliyɛn k'i muɲu jamanakuntigi kɔrɔ a fɔlɔ ye Asimi ye nka muɲu dan bɛ a la fana dɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ degun min ni kurantigɛ y'o da maliyɛnw kan gouvernement k'a to a hakili la k'a dɔn k'a fɔ ko waleyaw fana bɛ yen u tɛ se k'olu ta k'o ɲɛsin mɔgɔw ma dɛ e tɛ baara la e ka baarakɛyɔrɔ tɛ marché kuran t'e bolo ji t'e bolo e bɛ si dibi la i bɛ wuli dibi la mɔgɔ ka tila ka n'a jɔ e ma sɔgɔmada fɛ n'i ka yɔrɔ datugu n'i ma impôt sara o fana ko tɛ bɛn dɛ n'an ye dɔ kɛ gouvernement fana ka dɔ dɔn an jamanadenw ye mun bɛ maaw dimi mun ye Musa Mara ninnu dimi parce que olu ɲɛ b'a la jamanadenw bɛ degun na maa dɔw bɛ yen olu b'a fɛ ka wari fana cɛ ka kɛ u kun k'a sɔrɔ kalama t'aw ye mɔgɔ m'i bolo ɲɛsin u ma bɛnkan de kɛra k'u sigi bɛɛ lajɛlen bolo ko olu kan k'a kɛ fu keba n'u y'a kɛ fu u bɛ sonyɛni kɛ dɛ ne bɛ o f'i ɲɛna bi ni maa nana ni a bɛ baara de kɛ i n'a ka bɛn sara la ni ale ko e ma ko ale b'a kɛ fu n'a tiɲɛna e bɛ mun fɔ e ma chinois ye yan Faransi bɛɛ ɲininka o la Faransi gouvernement machine foyi tɛ min tɛ bɔ Chine munna anw bɛ chinois minɛnw saboter parce que wari de t'anw bolo chinois ko i bɛ min wari di olu b'o de baara k'i ye o kɛlɛ t'a la o ni dɔ ko k'a bɛ pɔn jɔ 100,000 chinois kɛ bɛna minɛ 50,000 mais i ka da la k'a fɔ ko 100 min bɛ mɛnni kan ale ta se k'o kɛ dunko juguya ni yurugu ye an bɛɛ de ye jamanaden bɛɛ de kan ka k'i ka kɛlɛ ye n y'a ye kuma caman an ka jamana kɔnɔna na mɔgɔw bɛ wuli k'u jɔ mɔgɔw bɛ fɛn caman fɔ nka a kɔrɔ ni a laɲini ye min ye jamanadenw ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ min na i b'a sɔrɔ o b'a jɛ n'i ye fɛn o fɛn kɛ Mali kɔnɔ maliyɛn dɔw bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ ka bɔ a kɔfɛ k'a contourner nin waati laban in na transition mɔgɔw fana k'u kɛrɛfɛ mɔgɔw lajɛ keba n'i ma ɲɛ k'i b'a fɔ maaw k'u tile i yɛrɛ ka kɛ misali ye e min yɛrɛ ye ɲɛmaa ye i k'i jija i bɛ ka min fɔ i da la a ka kɛ waleya la a dɔw b'a kɛ nka caman bɛ majɛ b'a la dɛ n'i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo lajɛ n'i ye baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ta cogo lajɛ n'i ye ko kɛ cogo lajɛ n'i ye wariw tiɲɛ cogo lajɛ n'i ye jamana ta cogo lajɛ jɔn ko ala kuma dɔ la i b'i yɛrɛ kun firifiri k'a lajɛ ko mun de bɛ yen keba baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen olu tolen don ten a b'a tigiw bolo de wa u bɛ ka baara de kɛ wa mɔgɔ de bɛ ka fɛn kɛ wa mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ ta don
mɔgɔ dɔw bɛ yen olu sigilen don hali sini u bɛ mɔgɔw don baara la dɔw bɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ mana na olu b'a fɔ olu tigi ma ko a ka ɲi fanga kan k'a lajɛ dɛ kiba n b'a f'i ɲɛna kuma caman fɛn bɛɛ sira fɛn bɛɛ ɲɛfɔ hakɛ fantan ɲɛji o cɛba ye ala de ye ɲɛmaaya ma nɔgɔn dɛ nka an fana k'an jija an ka kɛ kɔma ɲɛnɛmaw ye n kɔrɔkɛ dɔ ye mesaji dɔ ci ma kunun k'anw kɛra gouvernement ka jolibaw ye ko an ɲɛ fiyenen don ko ni fanga ye fɛn fɛn fɔ k'an b'a fɔ k'o bɛɛ ka ɲi n y'a faamu n k'a ma n t'a jaabi n kɔrɔ don bonya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ nka a ye kuma min fɔ ko ne filil'o la n y'o dalilu ci a ma a yɛrɛ la sufɛ fajiri fɛ ka tila ka n jaabi ko tiɲɛna k'a bɛ yafa deli fɛ n ko n kɔrɔ anw ma kalan yɔrɔ wɛrɛ koyi jamana in kɔnɔna na an kalanna yan de anw tɛ min dɔwɛrɛ la koyi an ka taabolo n'an ka tabiya n ko waati min na se tun bɛ e ye e tun bɛ minisiriya la tuma min e ye mun kɛ pour que an kana se nin kɛnɛ in kan waati min na aw b'aw disi gosi ko jamana jɔyɔrɔ ni fɛn bɛɛ y'aw ta ye e sera ka mun kɛ pour que an kana se nin kɛnɛ in kan n ye misali ta a yɛrɛ dɔgɔnin minnu n'a ye baara d'u ma olu la a badenw n y'o fana fɔ a ye n m'a kɛ ni nɛni ye n m'a kɛ ni dɔgɔyali ye n ko an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ don a y'a kun firifiri fajirida fɛ wulilen ko vraiment ko dɔgɔ ko an nɔ b'a la n ko kɔrɔ aw nɔ b'a la tɛ problème ye o aw ye mun de fɔ jamanadenw ye k'u ka yafa ma n ko aw b'a la halisa ko nin transition in k'o fana man ɲi de n k'o de ye problème ye kiba ne bɛ mɔgɔ hakili la jigin a y'a ninnu ye fanga ta yan mun ma fɔ anw ma k'an tɛ sɔrɔdasiw fɛ k'an bɛ sɔrɔdasiw contrôle la k'an tɛ fɔ ka taa ɲɛ k'an ni a y'a ninnu yɛrɛ ka foyi fɔ an ye mun de bɛ yen mun ma fɔ anw ma a politikimɔgɔ dɔw filɛ nin ye bi ko nin transition in man ɲi anw sababu yala u ma taa kaso la mais bi olu ko min bɛ ka kɛ k'o man ɲi o fana bɛ bɛn o parce que n'a yɛlɛmana ni cogoya dɔ kun don dɔw wulila k'u jɔ yan ka transition dɛmɛ cogo sugu la k'u kɛrɛ di ka fɛn dɔ kɛ ni fanga sugu dɔ kun don sama sɔrɔ u donna gouvernement na o n k'o de y'olu ka laɲini ye anw ka laɲini an ka baara kɛ an ka jamana ka bɔ nɔgɔla de ye o tɔgɔ tiɲɛ ni tɔgɔ ɲɛ anw t'o la o anw mana min minɛ an kunkolo la an bɛ to o de kan bɛɛ tulo bɛ ne na bi a y'a musow kasira jɔnni ka plateau kan bɛɛ tulo bɛ ne na bi jɔnni taara a y'a lajɛ selenge mali journaliste la bɛɛ tulo bɛ ne na bi konare ninnu musow dayiru musow an n'u ye ɲɔgɔn dɔn mun na an gɛrɛla ɲɔgɔn na mun na maliyɛnw tulo b'an na o mais pourtant u cɛw tun bɛ fanga la tuma min an y'a fɔ a bɛ ka min kɛ a man ɲi bilikan boli don kiba minnu filɛ la nin n'i y'u wele n'i kuma n'u fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko u y'a mɛn o bɛ mɔgɔ jigi sigi o de la an b'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara o de kan maliyɛnw ka muɲu tɛ dɔwɛrɛ koyi u hakili bɛ ko de la ko min bɛna na u bɔ nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ka na ni lafiya ye jamanadenw mago bɛ o de la n'u y'o sira tilennen ta u bɛ mɔgɔw ye minnu yɛrɛ bɛ dileki bɔ kiba ka baara kɛ min tɛ nin si ye maa dɔw b'u nɔfɛ bi olu ma ɲi dɛ olu bɛ na bɛɛ la kibumansiw don awɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ nana u bɛ tɛgɛrɛ fɔ o kun ɛlɛ ni fanga bɛ yɔrɔ min olu ka kɛ o seleke kɔnɔna na dɔrɔn fanga kan k'a janto la fara ɲɔgɔn kan ye tiɲɛ ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ye tiɲɛ ye nka an k'a kɛ tiɲɛ ka jamana ka nafa kan n'i y'a ye transition kɔnɔna jamana kɔnɔna mɔgɔw b'a fɔ hali kunu maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ye mun fɔ ko min dabaliban bɛ olu la ko mɔgɔw sigilen don bamakɔ yan telew b'u bolo arajow b'u bolo su ni tile u bɛ gouvernement yɛrɛ buruja n k'o ma n ko hali ni ma farati k'olu dɔw nɛnɛ i bɛ taa kaso la dɛ parce que fanga fan dɔw bɛ yen olu ma yɛlɛma o kiba ala ka hakili ɲuman d'an ma dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ n'i ma ɲɛ k'i b'a kɛ i yɛrɛ k'i labɛn n'o tɛ transition in ye ko kɛ a kɛli ka gɛlɛn dɛ a kanubaw a y'olu bila kaso la sɔrɔdasiw a y'olu bila kaso la siviliw a y'olu bila kaso la minnu ko k'u ka mɔgɔ ye a ka mɔgɔ ye a y'olu bila kaso la minisiri kɔrɔw a y'olu bila kaso la a yɛrɛ taw
fanga mena min y'o k'an fɛ yan dɛ i y'a kɛ cogo o cogo u b'a maamu u bɛ bɔcogo sɔrɔ u yɛrɛ la ko in bɛɛ tun ye min ye i b'a dɔn c'est comme n'i taara an ka jamana fan dɔw la ni campagne bɛ Keba olu b'u tila de u b'u ka dukɔnɔmɔgɔw tila partis ni candidats ni ɲɔgɔn cɛ nka e tɛ min kalama olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo de Keba ka parti mɔgɔ mana na an bɛɛ bɛ bɔ an b'a fɔ oui nin ye Keba ka mɔgɔ ye vraiment nali diyara n ye Falaye fana ka candidat bɛ na an b'o fana kunbɛn ne ta bɛ na o b'o kunbɛn nka e tɛ min kalama dɛ olu o sigida ninnu na dɛ olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama de u ko ne ma ko Kasimu ko datigi de kɛra an na kojugu k'anw tun bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ yan don o don k'anw yɛrɛ de nana ye ko candidat ninnu dɛ k'olu de ye nalomaw ye bi n'an bɛ k'an yɛrɛ ɲini bɔfan bɛ ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni ɲɛ tun tɛ sɔrɔ ko minnu na ɲɛ bɛ ka sɔrɔ olu la dɔɔni dɔɔni fɛn min tiɲɛna depuis diɲɛ bisimila ye o tilentɔ ma nɔgɔn dɛ nka Keba ne bɛ fɛn dɔ fana fɔ gouvernement mɔgɔw ye olu ko Malikura de dɛ yɔrɔ Malikura ne ma min faamu arrondissement ni préfet ni fa an t'olu fana tɔgɔ falen mara kɛcogo wɛrɛ tɛ anw fɛ anw ka kanw na mun tɛ ninnu ye sous préfet arrondissement ni an tɛ se ka fɛn a kɛcogoya wɛrɛ la wa bamanankan mɛnna baw b'an ka jamana kɔnɔ yan filakan mɛnna caman b'an ka jamana kɔnɔ yan bawtumaw dɔw tɛmɛna Mali in de kɔnɔ yan togunaw bɛ yan de kɔrɛw bɛ yan ani ndomow cakuru ni casew bɛ yan de foroko 2 ani palan o bɛ yan de cɛ n'an k'an bɛ yɛlɛma kuma ka ca dɛ maliyɛnw kɔnɔma de sigilen don u t'a dɔn u bɛ wolo don min k'a sababu kɛ mun ye u jigi bɛ fɛn caman de kan fanga taabolo fanga maracogo fanga kɛcogo min bɛ ka se ka kɛ bi n'o ka fisa dɔɔni maliyɛnw bɛ ka sɔn o ma nka Keba jigiba tun bɛ min kan n'o ye laɲini belebelew ye olu kɔni mɔgɔw sigilen don k'o kɔnɔ hali bi i m'a ye cɛ bɛ gouvernement na a dɛsɛra ka concours organiser a ye concours organiser a ma ɲɛ a yɛrɛ ka ministériso mɔgɔw minɛna a ma ɲɛ concours kɛra avril halisa mɔgɔw sigilen don k'a jaabi kɔnɔ fɛn tɛ ka fɔ mɔgɔw ɲɛna fana mun de la a jaabi tɛ ka bɔ fana o ye kelen ye filanan ye mun ye an ka jamana nafolo bɛ kɛ cogo di a bɛ sɔrɔ cogo di mun ni mun de bɛ ka kɛ fɛn tɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna gɛlɛya bɛ kɛ o bɛ fɔ degun bɛ kɛ o bɛ fɔ guerre bɛ senna o bɛ fɔ baara min bɛ ka k'o la an ɲɛ b'olu la nka an ka dɔ fara communication kan anw bɛ min na halisa conseil des ministres mana ban k'a communiqué ta ka taga n'a ye ORTM na o banna o fan bɛɛ fɛ diɲɛ telew ni fɛnw de bɛ wele ka na faama ka baarakɛyɔrɔ la conseil des ministres porte parole du gouvernement yɛrɛ tɛ gouvernement porte yɛrɛ parole yɛrɛ porte anw fɛ yan fo n'a kɛra communiquéw ye conseil des ministres dun de kan ka ɲɛfɔ an ye nin décision in ta Bamakɔ kɛra arrondissement 7 ye munna a kɛra a ye sous-préfet minnu taara u taara cogo di ministre ko transport ko la ko u bɛna falen kɛ plaque ko ni fɛnw na a b'aw da don o de la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw mago b'o o kunnafoniw de la communiqué kalanni tɛ o ministre min ye porte parole ye ni communiqué conseil banna ale de bɛ n'i jɔ a b'a ɲɛfɔ n'a y'a ɲɛfɔ mɔgɔw b'a ɲininka karisa ne ko aw ko aw bɛna plaque kuraw kɛ aw bɛna vignette falen aw bɛna carte grise falen a bɛna kɛ cogo di dɛ aw ko k'aw bɛna denmisɛnnin minnu ta ko u ni DIRPA ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o denmisɛnninw bɛ bɔ min u bɛ sugandi cogo di u bɛna mun baara kɛ o de bɛ ɲɛfɔ jamanadenw b'u yɛrɛ ye o de kɔnɔna na o de ye communication ye n tɛ communication tɛ ka conseil des ministres fɛn kalan ye o a kɛra kun jumɛn na mun de bɛ sen na don o don ne yɛrɛ bɛ tilen k'a fɔ aw ɲɛna Falaye n k'u bɛ ka nin préfet ba ye ni nin sous préfet ba ye ninnu n ko wari b'an bolo wa ou bien an bɛɛ bɛ to Bamakɔ yan de ɲininkali bɛ kɛ o ni baara bɛ ka kɛ ni ɲɛfɔli ɲɛnama bɛ ka kɛ a la o b'a to mɔgɔw bɛ faamuyali kɛ a la nka ni baara bɛ ka kɛ a tɛ ka ɲɛfɔ ka ɲɛ a tɛ ka hali n'a y'u diya komi
mbaro nga fo ba fo ko kuluwa yele di fen nu u ka bo nyogo ngoro mercredi do ni radio do ni tele do tara do re kata mercredi wera tuguni nga ka to temps ante fo famu kunu conseil de ministre la papier do odongo conseil de ministre la papier do temena ko buguni marala panneau solaire mun nga ta ke ku taro ke kene minga ko kene mogo olu bina kumane o kuma munu be safodu olu tadu olu bina ke chugodi ngo fana be mogo do ga dugukolo ka olu ta be ke chugodi aye décret ko munu be chaga dugu jala horo ko tara ke wali yoro de ka ko ka olu kuma bono oyi nunu fana dun fana ka papier obu bolo u sigile no u be ga yira ka fo ko olu ye dugukolo sa olu fana ta be ke chugodi voilà donc ni ministre porte-parole bena kani jo jama nye koro ka kuma ame nunu beri nyiningalu kala nye folbe ka anye ni nyiningal masuro mina abafo boni yoro ina mena na nyiningal ke kuma do la re conseil de ministre be ke fem belebele ba mununga olu ministre yere be to porte-parole krefe ka nye fo akobe chugomi onte ka kuna fondi jamana ma ni ta ka chugo yere ka chugo teniye asimi yere afo falai kuga conseil de ministre fo bamanangana akalo fly ni ataka ka tele la président décision ta ko conseil de ministre ko ga fanga kauna akalo fly ni ataka ka ORTM na ni kumana beba fo kibale joro no fe ina fo ko imbe me falai adaba do nga jate binesa alpha temana on men mbara ina ya atete na ga sandanga men mbara ina ibe ka ala garsigaro sa woluvla la aya nunu na kono nunu te ta fana wa utudo shike yo ibe mun joro yini munu me joro yini na olu donu no munu me fewora yini na olu donu me munu me faso jo la olu fana ka faso jo wale aka don uye jamana te jote ne kon me min gele nyema ma ka communiquer ke chogo ka kuna fonu du togo ku fale wa ubega min fana ke no mai ka mali kunafoni bebe ORTM kelema otekoye de otekoye kunafoni nyenema wallahi kumaro la communiquer nundo be sima tuko na ala de ba fi betla ga yini ngalle ke no asro tiero ni ngalono mais au gouvernement au be crise la degumba au ka mais ala te donga foko ni ministre so ye communiquer di structure do fleni o de ka nga ti presse mo goma otei atei ni ye communiquer sura ere wuli sanga nyini ngalike monsieur le ministre nego ni communiquer nkanya aha akan ere bo nyini ninge or ni mogo yira la ka fo ko ni ye gouvernement ka mogo ne ale adawma o de jeleno ite nyini ngalike o dron est-ce que o sera kuma ere la jegulu sigile no primature la ndaro ayro nto ere di ko suwa wanwa mune ndu ka fe nto ko don obey olube ka bara jumenge président ka baragaro président ka communiquer obe soro chogodi faga ni be ni se amala ko amefaka mogo munu fe olube min dun ala oba la bento bara de do kuna fo ndinye bara de fo mogo ko de don ansigile flene sa nga fefe fo anya amada mene fo anga nga domingo na mo fo me min tambula msoko fo an soko fo donc fanga jamana nyemogo ko de famia anga kuna oten nunu yere dron he oten nunu dron mali fanga o ka kuna foni ndi ha ma follow kiwariao jamana wala la kuna foni la sigide munu tuma ba dulu de ma ulu ba filifien fe on ne beto munu na sa wosro ko ja non ils sont venus à la source kasro ngalo ubata ka du madi jamana du ame srami nga bi maleo nga kan o do jorobe ula maleo be fe ne ka fo uye ube miume udongana maleo be fe ka kuna foni nu ya be o ka nyemogo da ube dala falai kunu wallahi États-Unis ambassadeur ko job yu bismillah limi keta ko ere jaroluye ko parce que lu be fen chama ne bololoka Chad ambassadeur musoyi o fana sigira o kelenika ko na be keta na be me job da obulu hakili sigulu be soko foko seme bi alu dutole no amunu me kuna fondi la wallahi
misali kelen di ma o don ko an ko umusangari farimanda la i b'a dɔn ko a somɔgɔ dɔw ye a ɲininka n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don ko parce que ko réseau ka kuma don mais ni gouvernement bɛ fɛn di a ka kɛ fɛn ye fɛn mun bɛ di communiqué dɔw bɛ kala ORTM na i b'a ɲini n'a bɛ kalo kelen kɛ i t'a y'i ɲɛ na décret mɔgɔw ka nomination décret i b'u ɲini t'u sɔrɔ i ɲɛ na aw fo k'a lajɛ a ka falen fɛn caman de bɛ minnu kan ka falen yɛlɛma kan ka don minnu na falen an bɛ taa fan fɛ an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye. jɛkulu min b'an fɛ yan n'u b'a fɔ a ma ko direction générale de contentieux de l'État ale ye baro sigi kɛ kunun ko ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a ka baara kɛcogo la ani a bɛ se ka yɛlɛma cogo min ka dɔ fara a ka baara kɛcogo kan fanga ɲɛmaa n'o o ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye ale tun b'o kɛnɛ kan baara in kurumo karili ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo min ye contentieux de l'État jɔyɔrɔ ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la u ye kuma in sigi o kan u y'a yira k'a fɔ ko dunko juguya ni yuruguyurugu ko a kɛlen don ka warakata an ka baarakɛbaw bɛɛ lajɛlen na bi cakɛda ka dɔgɔ bi ni ye faso ta ye ni dunko juguya ni yuruguyurugu n'a sinsinnen tɛ yen contentieux de l'État ko ale ka baara yɛrɛ ye min ye o ye ka se ka maa minnu bɛ degun sɔrɔ o kɔnɔna na k'olu bila u ka hakɛw kɔnɔna na jamana ale ka sɔrɔ k'olu makaran u kana taa sira jugu fɛ k'olu ye baara minnu kɛ o sigilen ni sisan cɛ o baaraw n'o ye ACI Traoré ale y'a yira k'a fɔ ko o baaraw ko u y'olu kimɛliw de baaraw sigi sen kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaaw ye u ka laɲinibaw ye mun ye olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ko baara in kɛkun ye min ye ka dɔ fara u ka cɛsiri ni timinandiya kan yaasa baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na jamana ale kana se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ dunko juguya ni yuruguyurugu o taabolo la minisiriso min bɛ sariya kunna an ka jamana kɔnɔ ale tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Mamudu Kasoge ye a ko min ye nin baara in ye k'a kan ka kɛ ni basigi ni lafiya ye cakɛminɛn mun bɛ ninnu bolo o ɲɛsinnen don fanga ka cakɛdaw ma n'i dun y'a jateminɛ maa caman bɛ yen bi o bɛ baara kɛ fanga fɛ ka kɛ ni sanni feerew cogow ye olu caman fana bɛ yen min ye dunko juguya ni yuruguyurugu ye o bɛ taa o kɛlen n'olu taabolo ye ko fo bi fanga yɛrɛ cakɛda minnu sigilen n'u bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ko yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma Mamudu Kasogo ko k'ale bɛ kɔni bɛ min ɲini u fɛ o ye baara a ka se ka kɛ premier ministre ale y'a yira k'a fɔ ko n'i ye an ka jamana lajɛ bi k'a bɛ n'a fɔ ko a yɛrɛmabila ka ca fɛn caman bɛ yen bi n'o olu taara kiiri bankun kan i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka a ko tɔw la ka kɛ ni dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛlen ye premier ministre ko fana jamana ka yɔrɔw jamana ka nafolo k'olu burujara nin san laban ninnu kɔnɔna na duw feerela terɛnw feerela mɔbiliw taara ka nin maaw la k'a sɔrɔ ala de b'a dɔn a kira b'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a kan ka kɛ o cogo la ko sariya yɛrɛ kɛlen don ka hakɛ fɛn fɛn sigi yaasa jamana ka minɛnw jamana bolofɛnw olu bɛ lakɔlɔsi cogo min minnu yɛrɛ kun sigilen don o kama sa ko olu de ye o bɛɛ lajɛlen buruja an ka jamana kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen ɲami Sogɛli Kokala Mayiga ko an ka hakili to jamana in na sabula fɛn caman bɛ o ye jamana ta ye o tɛ maaninfin ta ye n'i y'i tile kɛ i k'a bila i kunna k'a fɔ ko degun tɔw i b'o lasigi sen kan ka bila maa tɔw ɲɛ ale bolo k'an k'u ka hakili jagabɔw ta min fɛ kosɛbɛ ko don nataw la nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunbɛn cogo min fala ye an bɛ min fara nin kan nin jɛkulu minnu filɛ nin o tile vérificateur général contentieux de l'État ninnu bɛɛ taatɔ don woyo fɛ u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko section des comptes a tun bɛ cour suprême na ale bɛna k'a damana cakɛda de ye donc n'o kɛra ninnu bɛɛ bɛ don o kɔnɔna de la o y'o ko bannen de ye o sɛbɛn i b'a dɔn o bɛ yɔrɔ min na CNT u ye loi organique minnu ta constitution kura lawaleyali la ale jɛkulu kan ka sigi donc o ta ka pɛrɛnw fana o fana bɛ sen na Tenza Waten ale hukumu kɔnɔna na min ye ISC jamana ɲɛmaa 2 ye capitaine Ibrahim Traoré ka bɔ Burkinakaw fɛ yen ale ni général de brigade Abdramane Chani olu y'u ka maa mafalen 2 bila ka na Bamakɔ kunungo Iri Talba Jean Emmanuel Ouedraogo ministre d'État don
kunnafoni ale ni Burkina ka kumala selado min ye Modi Saliou général ale ye fana ye ministre d'état ye ale wolomasiri tabaw ka ministre fana do olu kɔni nana kana sangafo kɛ Asimi ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye k'u bɛɛ lajɛlen minɛ u wuli kan kɛ kelen ye ni juguya ni bamajawale k'a kɛlɛli baaraw kɛ ka se fo a dan na min ye Asimi ye a ko ko a y'u ka kuma in mɛn baara min bɛ senna wolomasiri tabaw ka kɛnɛ kan k'o bɛna na sinsin ani irisi ɲɛmaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ u yɛrɛ kungo k'u bɛna kan belebele min sigi ani ka baaraba minnu kɛ ko olu lawaleyatɔ don joona maaw k'a bila u kunna k'a fɔ ko bila ka suma tɛ yen tuguni ale ye AES ɲɛmaya b'a bolo ŋaniya min bɛ a la bi o ye ka kow teliya suma tɛ wolomasiri tabaw ka sira fɛ u ye bɛnkan minnu sɔrɔ o la olu ka se ka teliya joona ko nin kɛnɛ in kan a kan k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw olu kɔni kɛlen don ka u ka wara ta a kun ma nin waati in na sabula tɛnza waati nin kɔnɔna na pankuru olu bilalen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ Turkikaw olu kun nana an fɛ yan badenya taama na min ye kunungo sa u ka baaraw yanni olu kun ka cɛ u taara Dawudu fɛ yen ale min bɛ jamana kɔnɔ lakana kow kama ani olu fana u n'olu masalala sabula Turki ale fanga ka bon o ko la kosɛbɛ min ye terrorisme kɛlɛli ye u y'a yira fana ka fɔ k'u na jamana dɛmɛ o la kosɛbɛ ni ye u ka jamana ministre nu u ka chef d'état major ale ni u ka général minnu nalen no an ka jamana kɔnɔ yan u n'u ni ministre minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ Sadio Kamara u ye ɲɔgɔn ye baaraw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ Turki kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale labɛnnen don nin waati in na ka se ka Mali dɛmɛ min ye terrorisme kɛlɛli la ka se fo a dan na sɔrɔdasi minnu nana u bolo ani n'u kɛlɛkɛmaa minnu nana olu caman bɛ u labɛnnen don jamana kɔnɔna lakana fana na Turki kan ka wulikajɔ fɛn fɛn kɛ o ko hukumu kɔnɔna na u ka lasigiden ale ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ Efeseliya a ko Turki ko a bɛ Mali kɔ bi a b'a kɔ sini wa fana ni Ala sɔnna a ma min ye dunko juguya min ye terrorisme kɛlɛli ye duguma ko o minɛn ɲɛnamaw b'u bolo wa min ye renseignements ye o fana sɔrɔ cogo ɲɛnamaw b'u bolo Mali ka hakilila tigɛ u nana u ye yeli kɛ u ye faamuyali kɛ o de la u ka wolomasiri taba ɲɛmaw olu dɔrɔn de nana nin ko in na anw tɔw sa anw minnu ye nporonpiyaw ye anw nana kɔfɛ ka na duguma kɛlɛ ka sɔrɔ ka na o kɛ u ko ko u tɛ se ka bɔ Mali la fiyewu n'u ma foli ta ka ɲɛsin Asimi ma ko sabula olu ka drone a ka lakodɔn Mali fɛ Asimi ni Sadio Kamara olu de y'a sababu ye ko k'o foli kɛ u ye u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la fala ye an b'a da maaw tulo kan kunungo kɔni k'a daminɛ kunungo la fo ne sigiyɔrɔ in an ma mugu kan mɛn tɛnza watɛni kabini juillet kalo tile 28 Mali wolomasiri tabaw kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ sanfɛla la ye baara min bɛ sen na duguden minnu tun bɛ yen maa minnu tun bɛ damandaw la olu bɛɛ lajɛlen bolila ka bɔ a kɔni tɔ tora min ye sisan Ala k'an tulo don kibaruya duman na maa minnu tun ye laɲini kɛ ko gouvernement tun ye parti politique suspend min kɛ ko k'a bɔ a ma n'u taara n'a ko ye Cour suprême na Cour suprême ko ale t'o jate ko k'o bila kɛrɛfɛ a y'u ka demande rejeté k'a dilan cogo ma ɲɛ magistrat Dramane Jara ale fana tun ye requête don Cour suprême na k'a yira k'a fɔ ko u y'ale gɛn min kɛ ka bɔ magistrat la k'a ma jɛn a ye k'a taara ni laɲini min ye ko a sɛbɛncogo ko o ma ɲɛ u y'o fana ta bila kɛrɛfɛ sanji ale kɛlen don ka degun don bi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ jateminɛ minnu kɛra sa a yira k'a fɔ ko maa 8 o de kɔni fatura sanji ale fɛ min ye maa guwa ba 3 ye olu de bɛ bi ni olu kɛlen don ka degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na maa 22 ani 500 olu de kɔni kɛlen don fana maa ye maa minnu kɔni ni sanji kɔlɔlɔ selen don olu ma Mamadu Suguna ale ni kibaruya in di kunna sinigo ka kɛ ni u ka jɛrɛ min sigira sen kan maa sinakaw fɛ yen jatigɛ bɛ hali bi ba 2 ani ɲɔgɔn cɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu tun b'a fɛ ka taa sayi sugu la u ye jan da olu ɲɛ u kɔni y'u bali ka taa fiyewu matomo olu bɛɛ lajɛlen kɛra kunna sinigo min ye dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ caman kɔni sɛgɛnna sa jɛkulu marifacogo dɔ kɔni bɛ mugu ci la su ani tile olu dala ye ba yɛrɛ 2 ni ɲɔgɔn cɛ kɔni a kamanagan bɛ u la maaw fana dun kɛlen don k'u ka sɛnɛw kɛ baganw b'u bolo min ye kamanagan in ye a tɔ bɛɛ lajɛlen jugara na min ye maa caman de ye sigiyɔrɔ ninnu bila sa ka taa sangaw fɛ yen dɔw y'u yɛrɛ ɲini ka taa ɲafunkɛkaw fɛ yen kabini o kɛra maa tɔ min bɛ yen sisan sa u kɛlen don kɔni k'a kɛ olu ye dabaw ye sunata aw ye mangoro bayɛlɛmali l'américain jamana ale ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan sa n'o ye FIDV ye
ko min ye mangoro yiriwali ko o bɛna o baara kɛ ka tɛmɛ USAID fɛ u y'a yira sa ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mangoro min n'o o makadi n'o ɲininen don kosɛbɛ o ye Mali mangoro ye o de la sa mangoro sɛnɛna mangoro baarala min ye maa 12 ye u kan ka olu ta Sikaso ani Buguni mara kɔnɔna na k'olu ka mangoro k'o se ka olu sɛgɛsɛgɛ ni ye lamɛrikɛn jamana ye lasogoli min kan ka kɛ o la marali min kan ka kɛ o la k'o sigi sen kan feed the future mangoro yiriwa o ko hukumu kɔnɔna na lamɛrikɛnw ka lasigiden ale yɛrɛ tun b'o ko kɛnɛ kan bananbakaw sebetekaw fɛ yen u ko k'olu ka sɛnɛ kɛra fu ye hectare 120 malo la ɲɔ la ji donn'o kɔrɔ hectare 14 keninge la hectare 4 malo la ko ji ye nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sebetekaw fɛ yen bananba mara la sanba min nana o don ko ne yɛrɛ ka sɔ fana taara a fɛ o kibaruya in ale dira agriculture o bolofara min bɛ bananbakaw fɛ yen n'o ye sɛnɛko ye olu de y'o ɲɛfɔ bafulabekaw fɛ yen samiya a daminɛcogo kun ɲɛna nka nin waati in na maaw bilalen don sa ka taa sɛnɛkɛlaw yɛrɛ jate min ye Bafulabe ani Usubijanya o kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ minnu kɔni bɛ yen ni olu kan ka larawuli nin ko in senfɛ o y'o yɔrɔ belebeleba 2 ye maa 70 jɛkulu 12 ani ɲɛmaa 4 olu de bilalen don sa ka taa nin baara ninnu kɛ Bafulabe ani Usubijanya u ka baara kan ka kɛ kalo 4 kɔnɔna na maa bɛ yen k'o bɛ sɛnɛ kɛ sa ka se ka o dɔn procureur min bɛ pôle spécialisé lutte contre le terrorisme kɔnɔna na ko ale ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka kɛ ni Tɛnzawatɛni balawu in ye o balawu in kɛra kun min na sa a laɲiniw maa minnu b'a la maa minnu sen yera a la maa minnu y'u sen don a la minnu fana ye kumaw fɔ ka bɛn ni a ko ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna na sɛgɛsɛgɛ nin ko in kɔnɔna na sa Bamakɔ anw yɛrɛ fɛ yan Ablaye Diop ale ye lasigiden minnu bɛ diɲɛ maaw tɔgɔ la anw fɛ yan a y'olu bisimila kunungo Ablaye Diop n'u ka masala ye tali kɛ mun na baaraba minnu bɛ ka kɛ Mali fɛ bi IES ale ni Tɛnzawatɛni o ko bɛ cogo min na Diop y'a yirala sa k'a fɔ ko u kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ale diplomasi n'o o y'an ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw ye a bɛ ka baara min k'o kɔnɔna na bi o de la a kun y'a kaniya k'a fɔ ko ani ninnu bɛ ɲɔgɔn ye waati ni waati ka se ka ɲɛfɔ u ye a ko k'olu bɛ kɛlɛ min na bi o ye yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ ye min ye jamana bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na o de la ko ni IES jamana y'u bolo di ɲɔgɔn ma don nataw la yɛrɛ ko e ko a IES ko yɛrɛ k'a bɛɛ tɛna kɛ bɛnnɛgɛmɔ ka kɛ kelen sa wa yɛlɛma wɛrɛ tɛna ye a ko la tuguni baara minnu bɛ yen n'o laɲininen don IES fɛ u bɛna jɛ k'a kɛ ko don nataw la fana u ka jamana minnu b'a kɔnɔna na jamana 3 in u bɛɛ lajɛlen bɛna kumakan kelen de ta k'o fɔ u ka baaraw kɛcogo bɛ kɛ kelen ye u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kelen ye Diop y'a yir'u fana k'a fɔ ko waleya min kɛra Tɛnzawatɛnikaw fɛ yen ko min y'olu kamana gan a la a kɛlɛmayɔrɔ yɛrɛ ka bɔ a la Ukraine maa k'a fɔ ko o ye k'olu ye nin waleya in kɛ ka tila ka o sinsin u ka lasigiden fɛ Dakar ko ale kɔni mɛnna affaire étrangère baara la ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka nin mɛn maa da maa minnu ni olu yɛrɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye ko ka banbanciwalew ni n'u ka walekɛbaw kɛlɛ Diop ko ni Ala sɔnna a ma ko don nataw la fana k'a ka dayɛlɛlen don yaasa lasigidenw olu mago bɛ kibaruya la u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min lasigiden minnu tun b'a kɛnɛ kan o caman y'a yira k'a fɔ ko nin diyar'u ye ko sabula kunnafoni sanuma a jɛlen u bɛ k'a sɔrɔ ministre Diop fɛ n'o tɛ k'u ye ko caman ye bɔlɔlɔsiraw fɛ u ye ko caman ye gafew ni kunnafoniw kɔnɔna na ko wa k'u b'a fɛ fana waati ni waati u ni Diop ka se ka ɲɔgɔn ye ka se ka nin kuma ninnu fɛ Ablaye Diop a ko ni Ala sɔnna a ma n'u mago b'ale la waati o waati a ka da o yɛlɛlen don fala ye an bɛna farikolo ɲɛnajɛ la Jeux olympiques an ka Ismaël ale kan ka yɛlɛ tatami kan bi n'o ye taekwondo ye an ka maa taara Jeux olympiques la sa a bɛɛ binna a tɔ tora ale kelen de ye maa minnu bɛ yen n'olu kilo ye kilo 80 ye Ismaël Kulubali ale kan ka jouer o de la ani maa min kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa nin ye Kazaki ye wa an t'a dɔn mun de o kɔni o ye dugu dɔ don Tolegali a n'o de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa a ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen na ale lajɛ bisa joliba ale tun bɛ badenya balontan na ni Stade Malien ni Guinéen ka afiyaw o tun bɛ kankankaw olu fɛ yen min ye o balontan in ye sa ko kɔni tora joliba ta la ale de kɛra fɔlɔ ye min ye joliba ye ale se sɔrɔ u ka balontan na balontan min n'o kɛra 2-2 olu ni Milo FC
match sabanan na sa joliba ale se sɔrɔ o fana kan min ye balontan ninnu bɛɛ lajɛlen sa u y'a yira k'a fɔ sa ko maa caman tun bɛ yen a ko kɛnɛ kan Guinéenw na ko olu caman taara i y'a ye ko balontan in yɛrɛ la sa joliba kɔni ale ye se 2 sɔrɔ nili 1 a ye 70 de don 2 o de donna a la donc ale bilara ɲɛfɛ ka bɛɛ lajɛlen dan baara in na basketi an ka musow olu bɛ coupe du monde labɛn na coupe du monde préqualification min kan ka kɛ sa o hukumu kɔnɔna na Barian Dulati 2 musow kan ka o kɛ yan o ni Uranda a bɛ kɛ Bamakɔ yan Salamata ale kɔnɔna na FIFA ani CAF k'u dusuman kasalen don Isa Ayatu ko ala y'ale ka kalifa minɛ a la Isa Ayatu min ye Cameroun ka don ale fatura kunungo bana kuntalajan senfɛ ka si to san 77 la Isa Ayatu Cameroun Fédération ɲɛmaaya a y'o kɛ san 1986 kana se 88 ma k'a daminɛ san 1988 na kana se san 2017 ma CAF ɲɛmaaya a y'o kɛ waati min na gɛlɛya donna FIFA fana kɔnɔna na Isa Ayatu a y'o ɲɛmaaya kɛ san 1 san 2015 san 2016 yanni k'o ka sigi sen kelen kan an bɛ dugawu don kɛ sa ko Isa Ayatu ala k'a da yɔrɔ sumaya sabula maa min don a fana ye Mali kanu CAN 2002 dili la a y'i cɛsiri kosɛbɛ ka Mali dɛmɛ an bɛ se ka CAN sɔrɔ cogo min na fala ye an b'an ka arajo minnu b'an dɛmɛ an b'u fo maa minnu sɔgɔlen na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'u fo ka Seydou Sangare fo ale ye dugutigiw ka coordinateur Bamakɔ Sori Kɛmɛso an b'a fo Maraka Samake ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Imam Kourbe Jara k'ale fo colonel Siri Lamine Traoré Ezo kɔnɔna na n'o Ezo ɲɛmaa ale ye bamanankan ka foli bɛ s'a ma monsieur le ministre le génie Thierno Oumar Assi Diallo k'an b'a fo ka Boyina Babi fo min ye Jaba Sidibe ye n'a bɛ Salilakaw ka sigi la Bole k'an ka foli bɛ s'a ma colonel Assa Badialo ministre de la santé voilà fala ye o tun bɛ ka dialyse ko kuma dɔ fɔ ko minɛn tɛ pɔnze Assa Badialo ye minɛn bɛɛ lajɛlen labɔ ka taa bila yen donc minnu bɛ taa o dialyse kɛ pɔnze madame le ministre tilar'o la ka ban han minɛn bɛ yen fo k'a bɔn donc minɛn ko dɛsɛ min tun n'a kuma fɔra a bɛɛ lajɛlen ministre ye wuli ka jɔ kɛ k'a bɛɛ lajɛlen bila sen kan an b'a fɔ kɛnɛ in kan yan ka Siriman Bacili k'ale fana fo monsieur le maire commune 4 maire kɔrɔ don Bayi Jakite Bayi Ba min ye Ɲagate Ablaye Ɲagate Fransikaw fɛ yen Ibrahima Tunkara ka taa se Gawusu Traoré ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ Paris Sori Sako an bɛ ale fo Canadakaw fɛ yen ka Isa Konate fo États-Unis Lucas Dakona ale bɛ Houston Madina Jara ale bɛ Atlantakaw fɛ yen a n'a balimakɛ Babi o ye douane ye Ibrahima Sako Dakar Papisi Diallo ale fana bɛ Dakar Amadou Gassama an b'ale fo Bamako Janguba Bako k'ale fo Suguba kɔnɔna na ka Suguba kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Keba an ye panoko min fɔ a ko bɛ sen na tiɲɛ na mɔgɔw bɛ ka an dɛmɛ wari laban min nana o ye 5000 ye maa min y'a bila ka na an y'a wele ka dɛsɛ k'an b'a tɔgɔ ta a ka numéro tɛ ka fɛ mais 83 83 41 33 ale ye 5000 ci ka na yan'o cɛ fana Tandina Amadu ka bɔ États-Unis ale ye 20 ci Boubacar Gueye o fana ye 5000 ci Keita Solar e ko sɔgɔmada in na an tɛna taa convertisseur minɛ an kana yira mɔgɔw la parce que ale ko k'ale bɛ convertisseur 11 caviar de di an ka tila ka zu bila ka t'o minɛ devis belebeleba tilancɛ o fana talen don an balimakɛ dɔ fɛ an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu fana bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ numéro ye 92 42 42 30 ye ni min b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ i bɛ se k'a bila o la fala ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Keba i Jalo santé kana bi dɛ ayiwa ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 Mali drapeau kɔrɔ Mali drapeau nana cogo di Mali drapeau bɛ se ka kɛ cogo di i mɔgɔ bɛ se k'a dege cogo di ani nun Gino bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan ale bɛna ka n'o ɲɛfɔ faso kanu ka se k'o don mɔgɔw la Atlantakaw Madina Jara n'a ka denbaya ma u k'an b'u fo n'Ala sɔnna ma challenge an bɛna ci olu ma yaasa olu fana sen ka don a la a k'an bɛn wulada in na ani su in na